sergent. Oui, mon commissaire. Sergent. Oui, mon commissaire. Non. Commissaire. Karamɔgɔ la don dɛ. Bleu ferguin. K'i ka karamɔgɔ la don i b'a la ko bleu ferguin. A delila ka bluff dɔ de k'e la, a la don. Calme-toi. Hey, a kɛra cogo di? E tɛ se ka kɛ dɔɔnin-dɔɔnin yan. Commissaire, c'était un voyou. Hey, tu te tais. Quand je te dis de faire doucement, tu fais doucement, ok? Ok, mon commissaire. Allez, va là-bas. Ferme la porte. Ni wuli kana basi man ta tuguni. Tiɲɛ yɛrɛ la fo ni ye fara ma. Ka yafa ma? Non, fo ni ye fara ma. I ma foyi kɛ ne la fama. Parce que fɔ cogo di jɔn fo ka taa fɔ k'i sara don o don i bɛ ko kura i ɲɛ la i bɛ kuma kura mɛn i tulo la i bɛ kibaruyaw ye min bɛ ala ka sira yira i la a bɛ wagati jan bɔ ni den bananen bɛ karamɔgɔ ye wari min dun ne kunna ala dɔrɔn de b'a dɔn o de tun ye n tigɛ dɔɔnin ko nin fɛn ninnu na mais bi i ye waleya min kɛ bonyana ma kojugu fo ka taa tɛmɛ. Fama ne mɛn kun kaso in yan nɔ depi ne donni ka da fɛ don min na ne kun bɔra nin ko in kalama n tora yan walasa n bɛ se ka baara kɛ cogoya min na walasa i den bɛ se ka kɛnɛya depi to su fɔlɔ min na ne donni ka kaso in ne bɛ nin baara de la fo bi an filɛ yɔrɔ min na ala barika la ala y'a nɔgɔya bi den sera ka don i ma foyi kɛ ne la ne filɛ nin ye fɛn fɛn kɔnɔ nin bɛɛ ye ne yɛrɛ ka laɲini ni cɛ fana m'a yira bɛɛ bɛ cɛ min dɔn ne ka se ka labila o kɔnɔ o de ye kunnadiya ye ne ma halisa ne yɛrɛ b'i fo i ka baara la ni i ye faamuya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ka ca o kow ka ca kojugukɛlaw ka ca nkalontigɛlaw ka ca kalabanciw ka ca mais i ka taa la tuma bɛɛ ko ala ka tilebanciya bɛ yen. Tiɲɛ yɛrɛ la n ye kabako caman ye bi tuma deli ka mun ye mais e nin kɛ cogo di? Ni tɛ baasi ye an bɛ ka sira min tagama n'o ye ala ka tilebanciya carili tagama ye o sira fɛ alaw taala ye nin dɔnni caman nɔgɔya aw ye. ni koba sugu nin de ka di ne ye. O tɛ baasi ye bɛɛ bisimilalen bɛ anw nɔfɛ tagama ka dɔ fara anw kan o ka di masala yɛrɛ barisa ni dɔ farala jama kan kumakan bɛ taa yɔrɔ jan o hukumu kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka fara an kan ne tɛ baasi ye. n'ala sɔnna bon n bɛ layidu kelen d'i ma n bɛ n seko ni damayira bɛɛ kɛ pour que i bɛ se ka bila o ye kalanden ka hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye a ka karamɔgɔ kan. Fama i kana kɛ ten don kelen fa o tɛ wolo kɛ doso ye hali ni fanga tigi dɔ ye an ka ko in to yen a ka taa sira jɛlen kan an ka to a ka ko in ka waleya jɛlenya kan o de ka di ne yɛrɛ ye. tiɲɛ yɛrɛ la i ka nin kuma in a ye n bolo tɔ fa i la mais n bɛ fɛ bi ta kɔfɛ n ka fara kan ka k'i ka kalanden dɔ ye n ka fanga kɔfɛ n ka tenni kɔfɛ ka k'i ka kalanden ka tugu ala ka sira kɔ ka tugu ala ka tiɲɛ kɔ n'o ye ala tilebaganciya ye pour que ni ni ɲɔgɔnna caman bɛ yen n bɛ fili la n bɛ se k'u bɔ fili la cogo min na ka fɔ ko fanga ani diinɛ u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye fanga mana k'i la cogo o cogo i bɛ diinɛ bonya a b'i ka ko tɔ sinsin a b'i ka ko tɔ sankɔrɔta. Fama o ye kunnadiyaba ye ka se e yɛrɛ yɔrɔ la
ko ni ala ko dilatɔ ye a b'i kɔnɔ k'a bɛna cɛ n'i ka kɔrɔfɔ faamuya nin tɛ baasi ye ni n bɔra yan ne tun b'i fɛ ni ala sɔnna ma i kan ka sira min tagama n'olu yir'i la n'a tɛ k'i ma baasi ye ala sɔnna problème tɛ sergent Là. Ok, problème foyi t'a la n y'a mɛn n yɛrɛ bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la sisan ka taa ko ɲɛɲini pour que bi ou bien sini jaabi ka se ka sɔrɔ su ka sɛgɛsɛgɛli la pour que a ko bɛ se ka teliya cogo min na. Faama bɛ diya kojugu. Sergent, là. Taa n'a ye kana bila kɔfɛ kaso in na bilen i b'a bila mun bɛ da la matela bɛ yɔrɔ min na i b'a bila yen i y'a faamuya i k'i jija i ka daraka tilela ni surafana i k'a bɛɛ d'a ma normalement i y'a faamu ok a ye taa cɛ ni fisayara ma walahi bilahi e joli la ma mun ne kɛmɛ de d'a ma an cɛ ne kɛmɛ fila d'a ma walahi n'a tora ni poromo kan a bɛ ɲa toro ka cɛ bi kɔni ne denw bɛ dumuni duman dun bi sa ni dun diyara ne ala walahi mɔgɔ jugu ne tɔɔrɔla koyi depuis ne cɛ sara o y'u banna n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min ne t'a tiɲɛna. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ne fa e bɛ ka ne lajɛ mun na ne b'a kɛra cogo di? I jɔn ka tɛmɛ mɔgɔ jugu suba i bɛna dun mɔgɔ jugu fara ka bɔ n na n to yen n bila n t'i to yen n bila ayi mɔgɔ jugu kana n dun ne tɛ mɔgɔ dun na i ma da n bɛ fɛ ka fɛn b'i k'a lamɛn e bɛ ka min kɛ nin i bɛ se k'i dɔnbaga mɔgɔ minnu t'i dɔn i bɛ se k'olu de lafili mun kɛra après e tɛ fatɔ ye e b'o dɔn ne b'o dɔn ala b'o dɔn o ɲuman ye mun ye to lafiya kɔnɔna na i k'i farikolo kandanen to ne tɛna foyi k'i da nin fɛn ninnu bila i de la yɛrɛ a dun kɛra cogo di mun la ala ye bila k'i yɛrɛ kɛ tan tɔ ka sɔrɔ i bɛ k'i hakili k'i b'a fɔ k'i ye fatɔ ye farikolo min bɛ kɛ o b'a jira k'a fɔ k'i ka kɛnɛ ni kɛnɛya ye n'a ma ɲɛ k'e y'o dɔn ne na ne bɛ se ka kuma dɔ f'i ye baasi t'a la ne tulo b'i la e y'a dɔn cogo di ko ne tɛ fatɔ ye fa bɛ hakili de la nka banakisɛw bɛ jeli de la i mana fatɔ ye cogo o cogo i t'a sɔrɔ hadamaden dɔw ka kɛnɛ hakili la mɛ a man kɛnɛ kunkolo la tiɲɛ don ne fa ne tɛ fatɔ ye ne ni fa cɛ ka jan yɛrɛ ne cɛ de sara ka den 2 to ne bolo ne cɛ somɔgɔ bɛɛ banna ne la ko ne ye tere jugu ye ko nɔrɔ bɛ ne na ne fa ye ka ne lajɛ ne tere bɛ se ka mɔgɔ faga tere dɔ bɛ ne la tere bɛ na o de ye ne don nin ko ninnu na n'o tɛ ne tɛ sunkurunba ye mɛ mun de la i b'i ka hɔrɔnya feere k'i danbe feere k'i ka diinɛ feere ka tila k'i denw janfa maa dama i ka mɛlɛkɛni 2 n'u y'a dɔn k'a fɔ k'u ba bɛ nin baara de kɛ ka taa kɛ k'u balo don jumɛn la n'u bɔra kalama i bɛna bonya sɔrɔ u fan fɛ bilen olu bɛna kɛ marakɛla ye cogo di olu bɛ kɛ dɔ fa ye k'u bɛna tila ka jɔn ka du dilan bilen tiɲɛ don e ye ne fa ne sɛgɛnnen don ne bɛ taa n denni 2 bila n terimuso de fɛ yen cɛw de bɛ don ne kan ka bɔ hali wari ɲɛnama tɛ dɔw bɛ 200 diyan dɔw bɛ 400 diyan dɔw yɛrɛ bɛ bin kan u tɛ dɔrɔmɛ diyan dɔw bɛ n fa nini dɔw bɛ n ba nini ne b'o de kɛ pour que k'an denw balo Allahu akbar madama daliba masa min y'an da n'a hakili b'an na n'i ye nin sira in bila balo cogo wɛrɛ b'a bolo a b'i balo la lafiya la ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ne bɛ se ka nin sira in bila cogo di mun bɛ ne bolo ka nin sira in bila foyi tɛ ne bolo ne ye fantanfala de fa tɛ ba tɛ jigi tɛ somɔgɔ tɛ denni 2 in de bɛ n bolo n jigi b'olu de kan mɛ ni ne ma nin kɛ k'olu la balo ne bɛ balo cogo di balo cogo dɔ yira ne la
ne bɛ se ka min kɛ ka n denni 2 bɔ tan yaasa don n'a nataw la ne denw fana ka kɛ dɔ fa ye ka kɛ dɔ ba ɲuman ye n dɛmɛ ni n ye fɛn sɔrɔ ka bɔ nin sira in na a bɛ diya n ye a man di n yɛrɛ nin kun ye mais n bɛ k'a kɛ alhamdulillah i bɛnna i sen ma alhamdulillah ne dagawuli teri de datugulen don kaso la a ka bilali ko kumaw bɛ sen na u ye sariya min bi a kan k'a k'o wari sara jamana ye o wari de bɛ ne bolo ne tun bɛ ka t'o de sara nka nin tɛ baasi ye hadamadenw bɛ mɔgɔ dɛmɛ ni ko kuma de fɔ da la mais u tɛ se k'a kɛ nafolo ka di nukɔnɔsi de don n'i y'a bɔ dɔrɔn ɲɛjiw bɛ bɔ ne b'o wari d'i ma 2 millions de don i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i ka taa i ka taa so ɲɛnama ta i k'i denw ladon nin sira i k'a to yen nafa foyi t'a la bonya t'a la karama t'a la alhamdulillah rabbil alamin i k'i denw ka ɲɛnamaya ɲɛsigi i k'a labɛn ka ɲɛ ni ala sɔnna n'a jara daliba masa ye a bɛ ko wɛrɛ nɔgɔya n'ala ne terikɛ ka ko la a bɛ kojugu wɛrɛ sɔrɔ inshallah i y'a faamu ala a barika i ye koyi n da masa a barika i ye ala ne ye mɔgɔ sɔrɔ ka don ne jigi kɔrɔ mun bɛna ne bɔ ni manamana ko in na ka nɔgɔ jugu don denw kɔnɔ u fa taɲanen don ne b'a ɲini fɛ i ni ce i ni baraji ne fa ala k'i sara ye ne bɔ nin sira jugu in kan yarabi ala k'i ɲina ne sɔn ala k'i sara ne bɛ fo ko ya jabaru jiri jalali walikilami i ni ce i ni baraji kanda kumaba in bɛɛ bɛ da kɔnɔ ma dama tɔɔrɔ mana bonya ka se hadamaden ma cogo dɔ la a bɛ don ko dɔ fɛ min man di ye tiɲɛ don nka ne b'a dɔn n'i kɛlen k'i ka kanda sɔrɔ mashallah i na kɛ misali ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin sira kan i na kɛ misali ye nin fɛ k'u k'a bila ko sira ɲuman ne b'a ɲini balimamuso bɛɛ fɛ minnu bɛ sira jugu kan ka ŋanamu kɛ ka nɔgɔ jugu kɛ ka don denninw kɔnɔ k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔn den tɛ foyi dɔn den ye innocent de ye ka ɲini balimamuso tɔw fɛ ala ye ne bɔ nin sira in kan cogo min na ala ka tɔw bɛɛ bɔ nin sira kan ten ala ka mɔgɔ ciw fana ma min b'u dɛmɛ k'u bɔ nin kan i b'a fɔ ala ye e bila ne ka sira kan cogo min n y'a yiri jabaru masa fɛ jiri jalali warikilamu i ni ce i ni baraji ala ni ce bi fana ye don dumanba dɔ ye ne bolo ka ala fo n bɛ ala barika da ala ni ce tuguni n bɛ ala fo ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma i ni ce ne ba hakili la nin wari in kan k'i nafa kosɛbɛ ne fa 2 millions jabaru masa jigi jalali walikilam 2 millions dira ne ma ne balimakɛ fɛ ko ne ka bɔ nin sira jugu in kan ni ye ne tubilen ka bɔ ko bɛɛ la fo ka ne sa ne tɛ sungurumaya kɛ tugun la ilaha illallah sayidina muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta a k'i b'a fɔ i ma deli ni ɲɛnamaya kɔnɔ ala k'i sara wari ayi kana ma se nin ala k'i sara ma se nin kana kasi kana kasi ala k'i sara ala
Mogolangu ni yɛrɛ t'a yɛrɛ ma yɛrɛ. Masu wuli a dun kɛra cogo di ha ni mun basi de bɔnnen ka taa ha wuli sa sabara to yen fɔlɔ sabara na i sigi fɔlɔ kasi dabila sa a dun kɛra cogo di ha Papa ne kɔnɔ mun bɛ kɔnɔ na mun dun ye nin se ɲɔgɔn ma papa ha ko ne bɛ taa nɔfɛ ne y'a sɔmi sɔrɔ ko dɔ kɛnɛ bɛ du kɔnɔ nka nin lahala ye jumɛn ye papa n kɔrɔ fila bɛ fatura Asu fatura Mimi fatura Allahu akbar ma balina nya ɲɛ sigi ka dɛsɛ n'an taara k'a fɔ k'a bɛ kɛ nin cogo in na nka e kɔnɔ lahala dun papa ye tin kɔnɔra ne desara n'o fɔ madama ni docteur m'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a jira k'a fɔ ko kɔnɔ tiɲɛna a dɔw bɛ se ka kɛ basi bɔ gansan ni mais mun de ye nin cɛ se ɲɔgɔn ma awo ko ka ɲama ka wari de ta ka d'a ma n gɛrɛla ko bɛ wari ta ka d'a ma a y'a pɔrɔnga nin tɛ basi ye yan'an ka to yan ten lakana tigilamɔgɔw olu ko ko ni nin ko balilen sugu kɛra tantɔ an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa ni ye kɛnɛyaso la est ce que ne kelen bɛna tɛ jɔn k'a si wele kasi dabila kasi dabila kasi dabila kasi dabila telepon ta sa kasi dabila so ne bɛ dimi fara dimi kan ne allo allo Asi a ne ni so man ja balontatɛra min filɛ an ka yɔrɔ kɔfɛ awɔ ne bɛ yen nɔ ne yɛrɛ bɛ ka taa ne ni masun bɛnna awɔ i tɛla ka na sa an bɛ k'i kɔnɔ kana mɛn dɛ a tɛla yɛrɛ de kasi ka ɲi ten sa kasi ka ɲi ten a bɛ na saya mɛn han kasi ka ɲi ten kasi dabila i yɛrɛ fɛnɛ n'i ma kasi da i laban bɛ ne yɛrɛ la kasi dɛ Asi tela idari sa Zedu mu yen sori bolo tuguni ni yɛrɛ nana balala sisan so kasi dabila sa kasi dabila kasi dabila papa ne kɔrɔ tiɲɛna a ma tiɲɛ sa mɔgɔ tɛ nin kuma sugu fɔ e bɛ nin fɔ cogo di dari kasi dabila sa ne yɛrɛ mana balala sisan n'a sɔrɔ malangolo lo bɛ k'u gulɔ min na wa mun ye a n'o ferikelen don ɲɔgɔn na cogo dɔ la ne yɛrɛ tɛna kuma fɔlɔ e de b'a dɔn kɔnɔ ma taa yɔrɔ jan a tɛ ko gɛlɛman yɛrɛ k'u yɛrɛ
Kasi dabla sa mɔgɔ tɛ ni jigitigɛ kuma ninnu fɔ kasi dabla sa kasi dabla ala ya ala an ka teliya n'a yɛrɛ Masu mun yɛrɛ Asi era ni bora docteur Sola sisa na docteur ya ira kune kono chena ni tebe muso shima wala we che menia ya manya siga hera ga dan kungure ga ya di alam ni manya siga la ke ga dan kungure mala te fuye ga ga fa ya mai oiche Masu mun yɛrɛ Asi bine ne yɛrɛ tara docteur Sola docteur ya ira kune kono chena ni tebe wulu muso shima menia ya ala ya ke aya ke ga dan kungure ga sa Asi ne sege min kɛ ni kɔnɔmaya in daminɛ ni sisan cɛ k'a ye tile kelen manamana mɔgɔ ka ni bɔnɛ den na kana n'o bɛɛ bila hakili la sa ni miirila kojugu dɔrɔn i bɛ ka siya mɛn a ka ni ala ye dɔrɔn ala de ye fɛn bɛɛ nɔgɔya ma sa ya mɛn o ye tiɲɛ y'a da ala kan Iwa ne fana tun bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ la wa n'a tɛ k'i ma basi a tɛ kɛ ma basi sisan cɛ min dɔgɔmuso a ye cɛ min ɲini a kɔrɔmuso ye o ka furu ko kuma bɛ sen na mais mariage ma kɛ fɔlɔ furu kɔni ko kuma bɛ sen na mais n'a fɔra o cɛ a fɔra de ko cɛ ka dɔgɔnin furu n t'a dɔn ni y'a faamu sisan nɔ dɔgɔmuso ye cɛ min ɲini kɔrɔmuso ye a ka kɔrɔmuso furu o cɛ in bɛ fɛ ka dɔgɔmuso yɛrɛ de furu a fɔra de ko cɛ in kan ka dɔgɔmuso de furu o bɛ kɛ nka dalilu de bɛ na n'a ye ko daminɛ a bɛ se ka kɛ kɔrɔmuso ye nka a bɛ se ka laban dɔgɔmuso la n'a sɔrɔ n'u ma furu foyi foyi dɛ ayi n'o ma furu dɔgɔmuso in bɛ se ka sigi cɛ in kɔ n t'a dɔn n'i y'a faamu baasi foyi t'o la sabula a ma kɔrɔmuso furu woro ma bɔ a nɔfɛ foyi foyi ma kɛ ɔ n'a seginna k'a tɛ kɔrɔmuso in ta la k'a bɛ dɔgɔnin in de furu ne ma baasi ma foyi y'o la jurumu ko tɛ ala kota ko tɛ furu kɔni ala de ye furu da furu ni kanu tɛ kelen ye dɛ furu ni kanu tɛ kelen baasi foyi t'a la e ko tɛ yan nka nin kisɛ in nin ka girin dɛ kisɛ in ka girin dɛ kisɛ in bɛ na ni fɛn caman yɛrɛ tiɲɛ na a bɛ se ka na ka fiɲɛ don balimaya la o ye tiɲɛ nka dɔgɔnin de bɛ kɛ mɔgɔ hakilima ye kɔrɔ fana bɛ kɛ hakilima ye ni hakili b'aw fila bɛɛ la aw bɛ se k'a faamu ala tɛ ko kɛ ten tɔ gansan awɔ sinon ne yɛrɛ de la ka dɔ ye cɛ ye kɔrɔmuso furu a ye dɔgɔnin furu u fila bɛɛ ye den woloya ye nka kelen ma ni si ta dɛ kelen fatura ka taa k'a denw to olu fana bɛ kɛ ala tɛ ko kɛ gansan ala tɛ fɛn kɛ gansan merci awɔ o de kun i fari dɔ a ka fisa awɔ fisa u ye fura dɔw sɛbɛn awɔ n ye dɔw ta awɔ kɔni tɛ taa fura sɛbɛn wɛrɛ awɔ si n bɛna n reposer dɔɔni awɔ sani papa ka na awɔ
alhamdulillah Zaidu ka segini bi ka bɔ a furumuso fila ka tanyali la. Daɲɔgɔn saya ye lajarabi ye. Alahu Taala bɛ min boli furucɛ bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ dugawu de kɛ. An daɲɔgɔn kana taa ka sɔrɔ an ka hakɛ b'u fɛ. An ka yafa u ma wagati bɛɛ lajɛlen la. Wa a bɛ taa k'an minnu to yan nɔ an ka da la k'a fɔ ko nin juru b'an bɛɛ la kelen kelen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Koya muso. Papa. Yɛrɛ fɛnɛ. Kɔrɔ baasi la. Baasi foyi tɛ n na. I kana bɛ ka foli kɛ ka don. Walayi n m'a mɛn. Maro a si kɔni a tɛ yan. A bɔra k'a bɛ taa sugu la. Sigi yɔrɔ min. Kɔrɔ baasi. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Papa. A dun kɛra sɛgɛn. Wallahi. Nin diyara kojugu. E b'a dɔn janajaw bannen kɔfɛ kumalasigiw de kɛra. O yɛrɛ de y'an tɔ yɛrɛ fana lamɛn. Papa o fana ye mun kumalasigi ye tuguni? Wallahi laada ne y'a yir'u la k'a fɔ ko du kɔnɔ muso fila ka fatu ɲɔgɔn fɛ tantɔ an yɛrɛ an ye tile 7 saraka bɔ ni tile 3 ta bɛɛ kɛ tile ɲɔgɔn fɛ mais laada i b'a dɔn so laada de bɛ yen laada yɛrɛ ko cɛ kelen muso fila ka fatu ɲɔgɔn fɛ ko ne kun kan ka ko ne ma ba ma bari n mɔkɛw ni n bɛnbakɛw olu ka tiɲɛ de o de ye ne yɛrɛ lamɛn ne k'u ma ko fɛn bɛɛ lajarabi de Alahu Taala ye dɔw ka du kuturu kelen minɛ o la tile kelen n Alahu Taala kɛ ne ka ne ka denbaya mɔgɔ fila minɛ na n bɛ Alahu Taala fo k'a barika da inna lillahi wa inna ilaihi rajiun min ka di dalibaw ma sa a b'o de kɛ nin tɛ ne seko ye ka miiri ne ka bɔ n ka denbaya la ka na n balimamuso dɔ bolo yan n yɛrɛ dakɔnɔ dɔw ka tila ka kɛ ka n yɛrɛ minɛ ne bɛ bɔ o bolo yɔrɔ o yɔrɔ o bɛɛ Alahu Taala ka kɛ ka na ne balanen to yan maa dama ne ma se ka taa n ka denbaya la yanni yan cɛ ne y'a dɔn k'a fɔ daliba musa bɛ ko dɔ kɔ i b'a sɔrɔ a tun kan ka kɛ tantɔ de maa min tɛ jalaki ka kɛta la kɔni a tun kan ka kɛ tantɔ de maa min bɛ yen an b'a fɔ k'a barika da i yɛrɛ ka ne limaniya ta an bɛɛ bɛ sa billahi kullu nafsin za'iqatul maut an bɛɛ bɛ sa saya dara ka tila ka ɲinɛ de da an bɛ ɲinɛ de an ka Alahu Taala fo k'a barika da u kɔnna ni kiti min na Ala k'o nɔgɔya an n'u ta jɛ min na Ala k'o nɔgɔya daɲɔgɔn saya ma nɔgɔ ba bɛ bɔ yan don min hakili b'a ka dugawu la ko karisa k'Ala k'i kisi daɲɔgɔn saya ma k'i wulila ko kɔkɛ wuli ka t'i ko k'i taara sɔrɔ a tɛ yen k'Ala k'an kisi o ma nka a tun kan ka kɛ tan de Alahu Taala ni Yakubu ani Isufu fara u cɛ man jan ɲɔgɔn na mais mɔgɔ min kɛra sababu ye ni a bɛ se ka taa kibaruya fɔ Alahu Taala y'o minɛ san 30 kɔ a ma se ka bɔ dugu da fɛ n bɛ sira da fɛ a tora munumunu na yen nɔ o daliba masa y'o lajarabi kelen de da n kan k'an minɛ k'an bila nin du kɔnɔ yan k'an koro i b'a fɔ ko tufani min bɛ a sansaran kɔnɔ n ma se ka bɔ n ma se ka taa yɔrɔ si fo ka na ni lajarabi ko ba in kɛ k'an sɔrɔ n b'a fɔ o masa o ma ɲi ne ma ko alhamdulilahi rabbil alamin yɛrɛ ka ni limaniya ta dɛ ka ni limaniya ta wa maa si tɛ se k'a lajɛ lagi ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi ni juru b'an bɛɛ la bi ta ye Asu ni Mimi ta ye an b'olu ka kasi kɛ nka sini an yɛrɛ ta bɛ kɛ nka a k'an sɔrɔ ka sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a di Ala ma n tɛ baasi ye kɔri degunnen tɛ yan dɛ Baba komi i nana sa i sɛgɛnnen don sinon kuma caman bɛ n kɔnɔ ka f'i ye dɛ e y'a fɔ e kɔni b'a dɔn ko sɛgɛn diɲɛ mumini ka kaso de f'i ka sa n'i ma sa i t'i lafiya sɔrɔ koyi
papa tiɲɛ yɛrɛ la ni nana ka muso min sɔrɔ yan n'o ye Asi mɔgɔya b'a la a ma juguman foyi ta ka ɲɛsin ma kabi taara a bɛ n baro a bɛ n laɲina n ka hakilina ninnu kɔ miiriba ninnu nka papa yan toli tɛ ne fɛla ko ye dɛ a man di ne ye don kelen da kelen ka to yan sabula yan tɛ ne to yɔrɔ ye ni ne bɛ sigi yɔrɔ la mɔgɔw de kan ka taa fara ne kan nka ni man kan na sigi yan dɛ yan tɛ ne sigiyɔrɔ ye yan man di ne ye n'i kɔni tun bɛ se ka yɔrɔ ɲini ne bɛ taa kɛ yen sinon tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka sigi yan ko cɛ ɲuman fana tɛ n tɛ baasi furu kun y'a ka ɲɔgɔn lamɛn furu kun y'a ka hinɛ ɲɔgɔn na ye furu kun y'a ka ɲɔgɔn dakɔnɔ kuma bato ye i ye hakilina min fɔ hakilina ɲuman don wa ne yɛrɛ b'i kɔ a la o diyara n tɛ baasi hali n t'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ ɲini an bɛ bɔ wallahi ni daliba masa ye yɔrɔ min k'an sigiyɔrɔ ye an bɛ sigi ala bato tiɲɛna sisan ne sa ala taala kelebatoya tiɲɛna sisan o tiɲɛ musobaw tɛmɛna cɛbaw tɛmɛna n'i ye miiri i jira la ala kira n'a ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam u ye sɛgɛn min kɛ o lajɛ nin tɛ baasi ye n b'i kɔ fɔ yɔrɔ min an ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka di yɛrɛ ye min ye n'i ko k'an ka sigi yɔrɔ min an bɛ sigi yen n'ala sɔnna ma bari foyi tɛ n bolo diɲɛ kɔnɔ bilen n'e tɛ foyi tɛ n bolo bilen n'e tɛ wa ni barika ni bonya min bɛ furu ɲɔgɔn bato la ani kɔrɔta min bɛ furumuso minɛli la n bɛ fɛ dilayara ala tala ka hinɛ na k'an fara o cɛbaw kan n'ala sɔnna n'i yɛrɛ ko k'an ka sigi yɔrɔ yɔrɔ an bɛ sigi yen n tɛ baasi ye komi awa tɛ yan an bɛ taa n bɛ ci fɔ Asi ɲɛna an kɔni bɛ taa ni don min n'an seginna ka na yan bari latigɛba dɔ fana bolilen don yan mɛ a wagati ma se fɔlɔ an bɛ taa ni an kan ka na yan don min o don fana n'a kuma don nka bi tagali de bɛ yen mɔgɔ t'a fɔ k'i bɛ sini ko kɛ bi o ye tiɲɛ sinon a lajarabi fanga ka bon kojugu baasi t'a la n bɛ Asi kɔnɔ ni Asi nana n tɛ échanger bilen n tɛ foyi kɛ bilen mɛ fɛn bɛrɛ yɛrɛ tɛ n bolo yan n bɛ taa ala taala b'i wolo da k'a fɛrɛ o ye tiɲɛ ni yɔrɔ min kɛra an sigiyɔrɔ an bɛ sigi baasi t'a la n bɛna so kɔnɔ yanni Asi ka na awɔ bɛɛ n'i sigiyɔrɔ jɔn tɛ kɛ foyi ye dagan kɔ ni ala de ye u b'a bila ne ka sira kan k'a ka ne ka diɲɛlatigɛ falen a mana ko o ko kɛ ne fana bɛ tugu a kɔ o ala kelen in kama ala ko kɔni bɛ cɛ in bolo ala ko b'a bolo nka ni ala ye min kɛ o de ka ɲi ay ijo male jando nena ma hinela sa ina la te klete ka wago de kan te dala ga boya fo e sugula ta ni klila ga jamane ha ni te ko ya kile ka fa ka yeme zedu rabasila baswete la nera fore ko kara to yen yo koy wallahi aw ya ka di soy aha nera mo ko mela kadi awa kadi bas sisan ɲɛnamaya ko bɛɛ ye sababu ye mɔgɔninfinya yɛrɛ ye wagati ye
alhamdulillah ere ya do sambora muso fula ka janaja la wallahi ala joni beni ta dundu beni ta cogodo awoni anya bla Allah tala ka minan kono bari aramadi ni malimaniya ni kunkolo ye dimi b'a fɔ ko dɔ nɔ don saya an t'o bila mɔgɔ ka lajarabi kɔnɔ an b'o daliba musa kun sisan ne bɛ yan nɔ a bɛ wagati jan bɔ a bɛ n'a fɔ Ala tun ye ne minɛ ka ne bila yan banni ka kɛ nin cogo de la nka n y'a ye sa dayɛlɛ la parce que n b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma ne ye wagati min k'i fɛ yan ne da tun ka ca n ka ko kɛtaw tun ka ca n ye Awa wele n ye ci fɔ Awa ɲɛna ne tun bɛ fɛ ka sira ɲini ne bɛ taa diɲɛ fɛ mais n b'a dɔn a mɛnna a janyana n bɛ segin ka na nka ɲɛnamaya ko bɛɛ ye wagati ye yanni an ka taa i ye duden de ye i ye dutigi de ye a ka kan ka bonya don i la n ma d'a la n'anw bɛna mɛn yan bilen ni n ka kɔɲɔmuso bɛ taa an bɛ taa diɲɛ fɛ Alahu Taala y'an da min kama ale ka yala ka musoya bonya yira diɲɛ mɔgɔ la ne yɛrɛ ka yala ka cɛbaw jɔyɔrɔ yira diɲɛ na an b'an ka sira ta i yɛrɛ fana ye denmisɛn ye timinanja cɛsiri fɛ i k'i timinanja Alabato fɛ foyi dalu tɛ danfɛn foyi bolo lahara sini ni Alabato tɛ i y'a mɛn o de tun don Ala sɔnna Asi t'a la problème t'a la yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛ sugula ta ye nka f'i ka sugulamɔgɔ bɛɛ fo f'i ka sugulamɔgɔ bɛɛ fo ne ni tɛ se ka bɛn o ni ye nin to ne bolo basi t'a la koyi an tɛ nin ko in bila dagirinda la an tɛ taa i sara la awɔ n ye sara la n ye ci fɔ n ye a kɔrɔmuso fana wele n ye bonya don ale fana kɔrɔ ɲɛnamaya kow don a bɛ yafa n ma dɛ i bɛ hakili to an nana kosɛbɛ i y'a faamu n'Ala sɔnna ma n'an bɔra yan yan'an ka yɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ bɛ taa n bɛ taa ci fɔ Kara ɲɛna pour que a ka da la k'a fɔ k'a muso bɛ bolo ɲuman kan denmisɛnnin sɛbɛ don a yɛrɛ fana timina ka di voilà n tɛ se ka yala ni an na yan nɔfɛ n'ale kɔni bɛ yan e ni ne ta ni muso b'a cɛ nɔfɛ fɛn fɛn mana k'a la a b'a kun nka e ka jateminɛ ni ale kelen bɛ yala la an nɔfɛ yɔrɔ dɔ la a timinagoya bɛ na wala an b'ale to yan yan'an yɛrɛ ka so sɔrɔ bari hadamadenya de don basi foyi t'a la o de tun don an tɛna an ka sigi ma nɔgɔn dɛ sigi ma nɔgɔn i b'a sɔrɔ n ye ko dɔ kɛ ne kɔni ma foyi juguman kɛ i ye n ladon ka ɲɛ i ka foyi ma se ma ni yɛlɛ ni kulonkɛ tɛ basi t'a la e ko an tɛ sira ɲini i t'o di an ko minɛ o bɛ sɔn ka giriya dɛ ni ye musoya fana barika de ko ye muso kan ka barika de ɲini Asi kana kasi sa asi ɲɛnamaya ko bɛɛ ye latigɛ de ɲɛnamaya ko bɛɛ ye wagati de Alahu Taala tun y'a latigɛ de i ni ne ka nin wagati kɛ ɲɔgɔn kan a bila i kunna ne taara ne ma yɔrɔ ma janya ka bila ne hakili bɛ ka baara k'i kɔnɔ kana kasi ni kasira bɛ ne yɛrɛ la kasi de b'a ɲɔgɔn dɔ kana kasi sa si kana kasi ne bɛ taa mɛn na i y'a mɛn ko bɛɛ ye latigɛ de a bila Alahu Taala ka minɛn kɔnɔ dɔrɔn si o de bɛ se k'an bɛɛ lafiya o de ka n'i sigi n tɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ i la baara kɛ ni n ka kuma fɔtaw ye dɔrɔn muso kolon ni ma kasi dabila han n tɛ na i nɔfɛ bilen o Asi an ka taa bana t'a la an sɛgɛn tiɲɛ yɛrɛ
la asi ata ka saga fam abaga chugudi deli fana faramandire la ndeni anenga di gojugo won tasrani ameta kini mulo fe akacha la fe nganga kundo yoro soro ayi ita di angam ni ayya adi angam ni sa adi angam ni sagi mi yere be ko la ni be fe go mi o ngamba re tina so ngo ah ega la yini wuri ni be fe ga ke musu bari kanye mo ma jiye kono ka dine mine ni sebe papori ka dine ebo bege muna aljine no fe ya Allah taala ire ya o fanate omi nga papa mi fe ga ke wala sani sara aga foko ni ala kira manto musu madoyi yan turuga se choma ya isa na koni ka Allah taala kiliwanci ya warakata jiyen kono ka kanda badi mogoma ka dusukun gelen baw kulu dusukun magaya ka ke nono furu glan ka jigiyaw di ka Allah taala ka di puri no sen ita de ngamne ay to ba fe ibado aramadi mana ke chugu mawbe do soro ka fo oichi anga karamogo do tara kalana atara kata kurona e kitabu chama kala asegine kana karamogo kama ku yeni bedo na mi kala aramadiya kalana ani karamogo ke falimne ube ka tagama una na se jama kulu do la so karamogo ke yele no falika kala ne me ka tagama falikrefe ulu sena ku kanto ku e kan nemen danga ere ben chokoroba ko i chokoroba to be yele falika ka soro ndem seni mi tagama la no fe ako kiye ulu ka kuma mea go kwao utimena ka bueno kala ne yele la faligan chokoroba ta mana sena una na timi jema kulu were la ako kulu fene go yi no ni demo koroba buya ni malangulo yere ule kuma bege kwa e demten to be yele wasu ni chokoroba ta mana sena ako kiye ni fama ko kwao una na ubeji gina bo faliga falila ngulo to una na se jema kulu fene ulu ko ko ntella lu ma dai ko ni bagan yere mo so no fali ko langulo do te yele kisiga kan ni aramadiya kalai imani ke jina take chuku aramadiyo me do soro ka fo anga do banga sirala Allahu akbar nyibe ni dem siglena Allah taala ka hinena ka no ko yakonnana Allah ba mina ke cheningela bari cheningela me ni abu fuma ko yere ferila baba umaine ako bunya ko ni me yere bulu e mai e sira ka ni bo o sira inga ni melegen fitini bi ati fedo nga shini nga tafo ko o de faram na ke yere ferila papa gira la ka do kai Allah taala ire ka do be se ka kisi ka boni bema ka dakan fali chala fe utina soro bli anga do banga siral nyina ma manako أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زيد في فرمسو سيري تيرا كابو كودو لا يانو ibiseka kuna kuri di musomani mi masu isegena de ko van segena ha entala jega sigi sigi isi Orang ni jisan mo bay wallahi ni kaba ko rete ni ko jiga sigi dugu chama chala yanta Allah taala isi masaire alay dan de ngai yeben na le finyeda ha chere la
ji ala tala ka hinɛ e yɛrɛ hakili la an bɛna sigiyɔrɔ sɔrɔ ne an bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ Alahu Taala min bɛ yen ni sigiyɔrɔ caman b'a bolo a tɛ foyi k'a la n'Ala sɔnna ma an ka tagama kuntala janya kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka se ka bilasiraliw kɛ hali bi an ka ko caman ye an ka se ka ko caman dilan e ɲɛ bɛ nin kɔnɔnin sigilen na a bɛ ka kuma de o awɔ kana to ka wuli ka boli dɛ ayi o kɔni ye baroja kuma de sinon Alahu Taala bɛ kabako jumɛn kɛ bilen min bɛ bɔ i ja kan a lajɛ mɛnɛ ka n'i sigi f'an naga kɔrɔ a ye dakuruɲɛ kelen de ta ji la sisan i b'o kɔrɔ dɔn k'ale ye min ta sisan e ka dɔnni ani ne ka dɔnni ani maa ɲuman o maa ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra barajikɛlaba fɛn fɛn ye o bɛɛ ka dɔnni fitinin de taara ka bɔ Alahu Taala ka se kɔnɔ tan e yɛrɛ k'a lajɛ ɲɛnamaya ma nɔgɔ bilen diɲɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Alahu Taala bato a tɛ foyi fara Alahu Taala ka se kan diɲɛ bɛɛ ka ba la a tɛ foyi fara a ka masaya kan o ɲuman ye min ye adamaden ka da Ala la ka sɔn Ala ye cɛbaw tɛmɛna koyi kuma dɔ la n bɛ n sigi k'a miiri n bɛna kɛ olu ye wa est ce que ne bɛna olu nɔ bɔ wa Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko tɔgɔ 3 de bɛ yen cɛ bɛ kan ka min ɲini a ka fɔ k'i ka kɛ diinɛ cɛba ye ne bɛ fɛ ka kɛ Seyidina Ali ɲɔgɔn ye e dun ne bɛ fɛ ka kɛ an ba Fatumata bilen o tuma an ka sira a tagama man di a ŋɔni ka ca wa a kalakalamisɛnnin ka ca limaniya ani timinandiya o de bɛ se ka kɛ fanga ye min b'an dɛmɛ an ka sira in kan o la an ma s'an seyɔrɔ la a bɛ wajibi an ka dɔ bɔ sira la i t'a di an ka minɛ n'i sɛgɛnna a di an ka minɛ sa baasi tɛ an ka taa i b'i kɔlɔsi i sen bɛ don ji la dɛ ji ye nɛɛma ye koyi alhamdulilayi sabali sa kana taa sa ayi kana taa sa kana taa bayi sabali sa i delila sa i bɛ taa mun na ne jigi de ni e taara ne b'a kɛ cogo di sabali sa i delila sabali sa ni e taara ne b'a kɛ cogo di e kelen dɔrɔn ne den jigi ne jigi bɛ kɛ e kelen dɔrɔn de ni e taara sa ne b'a kɛ cogo di e kelen dɔrɔn ne bɛ ne bolo sabali sa i delila sa kana taa sabali sa sabali i delila sa kana taa sa ni e taara ne b'a kɛ cogo di aleykum salam a kɛra cogo di n balimakɛ i muso ye dɔn k'ale bɛna t'u ka so n bɛ ka deli u la k'a kana taa ni ba i bɛ taa ka so mun na n'i ye kɛ ne ye dɛ ne b'a to yen a ka to ka so e mun na i kan ka nin furu in sa yɛrɛ cogo di ne ma faamuya dɛ papa ala kama ala ka n'o kɛ papa i bɛ sɔn ka nin ka furu sa ne hakili la n'i ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn na i b'a ɲini k'u bɛn ne nka furu sa fana papa o man ɲi dɛ ala yɛrɛ ma sɔn furu sa ma nka ni muso min n'a kamalen y'a ŋaniya siri tile 2 k'u kan k'a cɛ faga dun e ka ne faga e y'o dɔn cogo di foyi tɛ dogo daliban masa la furumuso bɛɛ kan ka tilen o de la nin furu in sanni nin ka ɲi a ma kosɛbɛ ne ba i fana y'o gɛlɛya sa dɛ ko mana gɛlɛya cogo o cogo bunahadamaden kana saya ta k'i b'a ɲɛsin bunahadamaden ɲɔgɔn ma surtout i furu cɛ o de la to Alahu Taala tun y'a latigɛ furu in ka sa n y'a faamu alhamdulilayi ne bɛ k'i taa ni min ye e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la i yafa n ma ne fa ne yɛrɛ de b'e deli yafa ma fili bɛ bɛɛ sɔrɔ a y'a faamu ne ba n'i ka kuma mɛn aw kama ne bɛ sɔn ka yafa ma n bɛ sɔn ka min yafa ma o diyara an ye koyi a ye ɲɔgɔn minɛ furuden 2 o de bɛ ɲɛnamaya diya n'i y'a mɛn jamana furu de don n'i y'a mɛn kabila furu de don n'i y'a mɛn sigida furu de don mun de ka di k'aw 2 bɛnnen bɔ nin cɛ a bɛ ka min k'i la n'a man di i b'o de fɔ a ɲɛna karisa nin dabila mɛ n'i y'a mara i kɔnɔ n'i ma kuma diɲɛ don o don juguya bɛ ka kɔkɔ i farikolo la ka taa fɛ o de laban bɛ na k'i bɛ dantɛmɛ wale ta k'a sɛgɛrɛ a ye ɲɔgɔn minɛ Alahu Taala ka den barikama k'aw tiɲɛ i muso ka minɛn na don n taara ne fa n'i ka kuma muso ye suteli minɛn ta f'a ka sa a tɛ den barikama wolo bilen i kana to k'i ka bange tiɲɛ kɛlɛ fitinin kama i k'i yɛrɛ minɛ i ka bɔ kamalentigɛ la n'i garisɛgɛ de diɲɛ cɛ bɛɛ cɛ la
Allah taala ye fudu ne ma kini ne kan ɲɔgɔn bolo e mana ko dɔ cogo cogo tɛ ko dɔn ka tɛmɛ daliba masa a y'a ka minɛn na don a ka ɲɔgɔn minɛ Bulan taala ne fa ini cen bara ne cana bara ka kuma jara ko jugu gamla tay ka ta akan te foyi kana sigi ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma dɔrɔn a banna ama nbe fudu be bɛɛ sɔrɔ